An balimaw aw bisimila Malek Studio kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan. O de ka fɔ utikalo tile 24 kɔnɔna la Kulukorokaw fɛ yen nɔ so 100 kɔ kɔni binna san sababu la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ sibirido utikalo tile 24 kɔnɔna la Kulukorokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masala dugu kɔnɔna la a yirala ka fɔ sanba kɔni nana yen nɔ n'o kɛra sababu ye ni du 113 kɔni binna. Ni so ninnu yɛrɛ kɔni binni sababu la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ 107 de kɔni bɛ yen nɔ ni siyɔrɔ t'olu bolo. A yirala ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka si Kulukoro kalansoba dɔ de kɔnɔna la ko wa fɛn min ye Kulukoro gouverneur ye a n'a ko ɲɛnabɔbaga tɔw k'olu kɔni taara bɔw ye sa. O bɔɲɔgɔnya in senfɛ u kɔni ye dɔnbolokɛ ni mɔgɔ ninnu ye dumuni na o ni fɛn wɛrɛw la i n'a fɔ sangew dɛbɛnw ani fɛn wɛrɛ caman. Hali bi ni ɲɔgɔn in senfɛ gouverneur n'a ka jama y'a yira ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'a fɔ k'olu kɔni bɛ u kama ko wa olu bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ degun b'u kan ni wagati in na ka se ka caman kɔni b'o la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kayikaw ka sira tigɛli kɔfɛ sibirido a yirala ka fɔ bi utikalo tile 26 kɔnɔna la an ka jamana premier ministre n'u kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ bi utikalo tile 26 kɔnɔna la an ka jamana premier ministre ale kɔni ni Kayikaw ka siratigɛlaw ka ɲɛmɔgɔ olu kɔni kan ka ɲɔgɔn ye bi nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati la. Ni ɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka hakilila falen kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin sira in kɔni ko ɲɛnabɔli la ni k'o dɔn. Hakililajigi la an b'a yirala ka fɔ fɛn min ye Kayi sira ye ale yɛrɛ kɔni kun tigɛlen don kabini jumadon utikalo tile 23 kɔnɔna la. Siratigɛla ninnu yɛrɛ k'a fɔ la k'olu ka nin wale in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ de u ka sira in kɔni dilan walasa degun bɛ sira in taamakɛlaw kan u ka se ka bɔ u kan cogo min na. Nin ko in bɛɛ kɔni senfɛ an ka jamana premier ministre n'ale ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira ka fɔ ale ni mɔgɔ ninnu ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ ko sini bɛ n'o ye utikalo tile 27 ye ale bɛ taa Kayi duguma sira fɛ. Kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ utikalo tile 23 kɔnɔna la Bayangarakaw kɔni bɔra ka tagamaba kɛ mun na u tun bɛ k'a laɲini an ka jamana kuntigiw fɛ ko lakana ka segin olu ka yɔrɔ la. Ni wagati laban ninnu na lakanabaliya min bɛ an ka jamana camancɛ bolo fɛ o ma dogo mɔgɔ si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayangara n'a dafɛ dugu a yirala ka fɔ wale cɛjugu caman kɔni talen don ka nin yɔrɔlamɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ. O de ye sababuya la sa utikalo tile 23 kɔnɔna la n'o bɛnna jumadon ma Bayangarakaw kɔni bɔra ka tagamaba kɛ. Nin tagamakɛla ninnu ka fɔ la k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ye layidu min ta k'u k'o layidu kɔni timɛ lakana ka segin olu ka yɔrɔ la walasa olu bɛ se k'u ka adamadenya kɔni kɛ hɛrɛ la cogo min na. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ yɔrɔ la ka fɔ utikalo tile 22 an ka kin dɔgɔtɔrɔso baw baarakɛlaw kɔni ye baara daminɛ. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ kabini utikalo tile 14 an ka kin dɔgɔtɔrɔso baw n'olu bɛ wele ko CSRF o baarakɛlaw kɔni kun talen don baarabila la. O baarabila in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kun ye layidu dɔ ta u ye k'o de kun ma sabati. O de ye sababuya la sa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana kɔni kun taara baarabila la ko fo fɛn min ye olu ka laɲiniw ye u ka sabati. Nin baarabila in yɛrɛ kɔni janya taara dɔgɔkun 1 ɲɔgɔnna la ko wa k'o dɔgɔkun 1 kɔnɔna la hali fɛn min kun ye service minimum ye k'o yɛrɛ kun sabatilen tɛ nin dɔgɔtɔrɔso ninnu na. Nin ko in bɛɛ kɔni sababu la an ka jamana minisiriso n'o ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma ale ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye senfɛ u ye bɛnkan kɛ n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ ninnu kɔni ye baara daminɛ utikalo tile 22 kɔnɔna la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni bɛnkan in kɔnɔ ko kɔni dɔnnen tɛ mɔgɔw fɛ fɔlɔ nka kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lasaw ma wagati nataw la. An balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lasaw ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.